Mali kunnafoni TV kanubaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ani ɲantuma bi an ka débat an ka kumasoba nin kɔnɔ maa b'an bolo min ye maa min cɛsirila maa min hakili b'a yɛrɛ la o tɔgɔ ye Amidou Farouta. Amidou Farouta ye jɛkuluba dɔ ye an ka denmisɛn ka jɛkuluba dɔ u b'a fɔ ma Union des jeunes pour prête-moi le mot pour un Mali uni et solidaire. Pour un Mali uni et solidaire. O kɔrɔ de ko denmisɛn minnu don o farala ɲɔgɔn kan o ka se ka kɛ kelen ye ka bolo di ɲɔgɔn ma Mali ka se ka taa ɲɛ. Farouta i ni ɲantuma. Aba Konate aw ni bara. Merci. An y'i wele bi juguman tɛ parce que tile fila na an y'a ye an ka kunnafoni bɔlɔn dɔw kɔnɔ na min filɛ an burukɔrɔla nin o b'a fɔ min ma le combat ani Nouvelle Horizon o ti kunu ka bɔlen an y'a ye k'a fɔ jɛkulu dɔ bɛ yen o b'a fɔ ma Union des jeunes pour un Mali uni et solidaire UJPMUS hakilina dɔ b'aw la ka ɲɛsin an ka karamɔgɔba ma an ka imamba o b'a fɔ min ma le très respecté l'éclairé l'imam Mahamadou Diko e bɛ se ka a walawala an ye dɔɔni. I ka ɲininkali diyara n ye nka ɲani n bɛ don kuma la n bɛ aw yɛrɛ fo aw ka weleli la ka sɔrɔ ka setigi Ala fo ka barikada ni Ala min tɛ foyi tɛ kɛ Ala min bɛ ka Mali dɛmɛ gɛlɛya minnu n'olu bɛ da kun kan ni ka se ka bɔ kɔnɔ hali bi ka yan kan Ala folen kɔfɛ an m'an sɛmɛ Ala ka kuma ka deli a k'an dɛmɛ hali bi sabula sɔrɔ cogo foyi wɛrɛ tɛ dɛmɛ la fo ni mun bɔra Ala ta la Ala an bɛ deli an dɛmɛ i bɔra ka ɲininkali min kɛ tiɲɛ don denmisɛn jɛkulu min bɛ n'u b'a wele Union des jeunes pour un Mali uni et solidaire ne yɛrɛ y'ale ɲɛmaa ye an ye jateminɛ kɛ lahalaya caman tɛmɛna jamana in kɔnɔ a bɛ san dama dama bɔ bi ka se bi ma an ye sigili kɛ ka filɛli kɛ an y'a ŋaniya fanga bin min bɔra sisan ka kɛ imamu ka cɛsiri ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a n'a ye hinɛ min ta hinɛ kuma min ta ni ka Mali sankɔrɔ ta n'a ye ka diinɛ sankɔrɔ ta n'a ye vraiment mari don maa min bɛ bɛn ni kɛlɛya ɲini ka se jamana ma donc o ye anw yɛrɛ ka association taabolo ye donc cette fois-ci an y'a ɲini ka jɔnjɔn dɔ ta k'a tɔgɔ da la a tɔgɔ dalen a la baaraw bɛ yen an bɛ baara minnu ka kan kɛ ni tila kɛra baara in na jɔnjɔn in ni Ala sɔnna an bɛna taa an b'a d'a ma. Tabarikala. An kanubagaw bɔra ka Amidou Farouta ka kɔrɔfɔli lamɛn a y'a yira k'a fɔ ko o ye jateminɛ kɛ an ka jamana taabolo la k'a ye k'a fɔ min ye an ka imamba ye Mahamadou Diko a ye cɛsiri caman kɛ min bɛ jamana taaɲɛ ko fɔ mais Amidou i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye o waliyaw la a ye minnu kɛ minnu fana b'a to ni action laban sera k'a tɔ vraiment enclenché aw bolo la. Oui, n'i y'o ɲininkali kɛ n bɛ se k'o jaabi parce que an bɛ se k'a fɔ imam qui est notre papa tout à fait mɔgɔ dogolen tɛ jamana in kɔnɔ a ka baaraw fana tɛ baara dogolenw ye tout à fait misaliya la i b'a ye k'a fɔ maafa tun cayara an ka jamana kɔrɔyan fan fɛ a wulila k'a jɔ o la fɛn min ye fanga cɛ ani banbaaci minnu bɛ yen ka wuli ka jɔ caman kɛ ka taa ka sigi ka fɔ k'olu kɔnɔna la cogoya min ye fɛn min bɛ se k'o kow nɔgɔya a wagati kɔni na an y'a ye k'a fɔ caman bɔra kow la an ye code de la famille ko fɛnɛ nana jamana in kɔnɔ yan a mankan a cayara kosɛbɛ a cayala maa min don a bonyalen don a y'i da don a la je pense que o fɛnɛ nɔ o yira daɲuman don a la sisan jamana tun bɛ lahalaya min na an y'a ye an tun bɛ dingɛ da la an ni dingɛ kɔnɔna man jan fɛn min ye an ka politiciens ye mouvement du 5 juin olu ye a ta k'a k'u ka denfa ye vraiment a y'a minɛ a y'a cɛsiri jalan minɛ ni bonya ni barika ye baara ni a y'a kɛ fo ka se a seko damayira la
fo an ka finitigilakaw nana ka na ko in kuncɛ ni ɲɛma minɛli ye a ka fanga bila fanga b'olu bolo bi o kɔfɛ juma tɛmɛnen je pense que a ye lahalaya dɔ kɛ min bɛ se ka maaw sɔn hakili la parce que an ka jamana Mali ye bɛn ni keleya jamana de ye bisimila ni karama b'a anw de fɛ yan i bɛ bɔ min bɔra min dun ka fa b'a anw de fɛ yan bon Mali fɛnɛ n'i ye jateminɛ kɛ n'i ye maliyɛn ta k'a lajɛ kɛmɛ o kɛmɛ 95 ko ye silamɛ ye silamɛya bɛ hinɛ kuma de fɔ a bɛ bɛn kuma de fɔ a bɛ keleya kuma de fɔ bon ni tun y'a kɛ maa dɔ ye fanga binnen fɛn o fɛn y'a daja juguman na a bɛ bɔ a b'o de fɔ maaw ye mais a wulila a ye maliyɛn bɛɛ lajɛlen wele kɛra fan o fan ko yafa ka kɛ ɲɛma ma maliyɛn bɛɛ de ye kelen ye o ye bɛn kuma de ye o ye keleya kuma de ye o bɛn n'o keleya kuma min b'a da Mali mago b'o de la bi anw bɛ fɛ k'o de sankɔrɔta k'o kɛ fɛn ye k'a yira diɲɛ maa la k'a fɔ anw ye maliyɛnw ye ni nin y'anw taabolo ye o de ye baara in kunba yɛrɛ ye inshallah. Amido ni hakilina nin bɔla ne bɛ se k'a fɔ nin bɔla yɔrɔ min na nin tɛ denmisɛn hakilina ye o b'a yira k'a fɔ ko a ye denmisɛn min hakili bɛ ɲɔgɔn na jamana kanu fana b'aw la jamana jɔ o dusu kolo Ala k'o don an bɛɛ lajɛlen na vraiment ka se ka imamu waliɲuman dɔn ka waliɲuman dɔn a ye cɛsiri minnu kɛ ka ɲɛsin jamana nin ma a ye cɛsiri minnu kɛ fana ni k'a yira maliyɛnw na k'a fɔ ko o bɛɛ n'a ta an bɛɛ de facɛ kelen di bamuso kelen di an kan ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka kan kelen fɔ sabu mun na a bɛ to k'a fɔ n'aw donna da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ n'aw ma kan kelen fɔ nafa t'o la i y'a fɔ ɲami ma kabini mouvement du 5 juin RFP y'u ka rassemblement ba ninnu damina jamana nin kɔnɔ place de l'indépendance la vraiment ni kelenya bɛn hinɛ makari je sais pas an ka to ɲɔgɔn ta la a tun bɛ to k'a fɔ min kɔrɔ ye a kɔrɔ ye a b'a fɔ Ibrahim ma toujours n kɔrɔ a ko n kɔrɔ anw tɛ contre la n kɔrɔ anw tɛ fɛ k'i lajaba n kɔrɔ mais jamanadenw lamɛn i y'a fɔ ɲama fana ni surasiw bɔra ka ni fanga ni n bɛ se k'a fɔ k'a bɔsi jamana ɲama la juma min dala o kan a kɛla bɛ ɲɛna dɔw kasila ne yɛrɛ fana ni kasila parce que ne ɲaji ma ja parce que imamu ye da kuru ɲa damadamani fɔ min ye halaka welekan ye a ye hinɛ don maaw dusukun na a ye welekan bila ka si denmisɛnw ma jeunes ma k'a yira u la k'a fɔ ko waliyakɛla tile 2 na o man bɛn ne ma n y'a ye k'a fɔ cani caman kɛla o tɛ anw tabiyaw ye o tɛ anw tagabolo ye a kana sɔn o ma a ye surasiw wele fana ni k'a fɔ ye aw ka kɛ jamanadenw kɔlɔsibaaw ye aw kana kɛ o jogibaa ye a ye jamana kɔlɔsi a ye welewelekan bila ka ɲɛsin fana ni filaw ma k'a ɲɛsin dɔgɔnɔw ma ko aw ka marifaw bila an ka bolodi ɲɔgɔn ma o an ka jamana ni dilan o ma kɛ a fana ye welewelekan bila la coordination des mouvements de la Zawa la CEMAS ani banwagati ninnu a ye welewelekan bila o bɛɛ lajɛlen ma k'a yira k'a fɔ ko jo ko tɛ jalaki ko tɛ bɛɛ n'a ka laɲini don mais fɛn kelen bɛ yen min ye anw ta ye maa wɛrɛ ta tɛ o ye jamana ye min ye an tɔw lakasi i bɔra ka kuma min fɔ sisan a ko jamaw ma n b'a ɲini aw ye a ka yafa n kɔrɔcɛ ma a ka yafa Ibrahim ma ne bolola ɲaji caman bɔra ok donc vraiment je pense que aw ka wulikajɔ denmisɛn maakɔrɔ bɛɛ ka kan ka se ka aw dɛmɛ nin na mais aw ka jateminɛw na aw ye fɛn jumɛn ni jumɛn de sigi sen na ka ban ka se ka baara ninnu lawaleya. Konate i ka ɲininkali diyara n ye i b'a dɔn baara ni min b'i bolo dalen don an bolo an b'a fɛ a ka kɛ fɛn de ye a ka kɛ misali ye diɲɛ mɔgɔw bɛ se ka minnu ta an fɛ parce que kodennin tɛ kodennin ma kɛ wa a tɛna di maadennin ma
an bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ sisan an kelen don ka commission stratégique dɔ sigi sen kan mɔgɔ minnu bɛna hakili jagabɔ kɛ baaraw kan ka koloso ɲana cogoya min na an kan ka taasira minnu ta o ma olu formera déjà je pense que an y'o baara daminɛ kununko an ye an ka plan de stratégie fɛnɛ bɔ an kan ka tɛmɛsira minnu fɛ an kan ka ko waliya hakilina minnu kɔnɔ ka se ka baaraw kolonso k'a dafa an y'o baaraw fɛnɛ kɛ baaraw banna voilà je pense que ni wagati in tɛmɛna ni o ɲɛbila baara ninnu kuncɛra an bɛna bɔ fɛnɛ ka o kunnafoniw da mɔgɔw tulo kan kunnafoniw bɛ da mɔgɔw tulo kan inchallah o b'a yira k'a fɔ ko a y'a commencé ka ban kunnafoni di kɔni aw y'a commencé ka ban bon anw fana kɛla cakɛda ye télévision so ye min kɛla maa fɔlɔ ye min sela ka aw bisimila o fana anw bolola kunnafoni ye o fana anw bolola kunnawolo ye bien donc sisan i bɔra k'a fɔ ko comité dɔ sigina comité de stratégie min bɛ hakili jagabɔ kɛ ka tagabolo baara bɛ se ka ɲa min ma donc ça veut dire que aw bɛ fɛ ko denmisɛnjɛkuluw bɛ jeunes bɛɛ ka fara aw kan aw bɛ kɛ ɲa jumɛn ma quelles sont les stratégies baara in kɔnɔ laɲini fanba de ye parce que an tɛ fɛ a ka kɛ ka fɔ denmisɛn si kɔ Mali denmisɛn si précisément Bamako d'accord donc an bɛ na laɲini quartier o quartier bɛ Bamako denmisɛn minnu kunkolo b'u kan da la je dis bien parce que jamana ko de don an bɛ mun na nin ye faso ko de yɛrɛ ye ko de don ko ko bɛ sen na a bɛ ka kan denmisɛnw de ye tout à fait maa o maa bɛ fɛ ka Mali kura ye a yecogo ɲuman na a sangama an b'a ɲini quartier o quartier denmisɛn fila bɛ fara anw kan cɛ kelen muso kelen a kun ye jumɛn ye baara o baara n'an b'a bolo da e de bɛ segin i ka secteur la i bɛ taa ni information ye i bɛ information passer i kan ka baara boloda cogoya mun na n'Ala sɔnna an bɛ n'olu fɛɛrɛw siri sen kan ka se ka baaraw nɔgɔya u fɛnɛ bolo tout à fait voilà je pense que dans un premier temps o de ye ko gɛlɛmanba yɛrɛ ye information ka passer teliya la c'est vraiment sincèrement n y'a fɔ ɲama denmisɛn o b'a fɔ ko denmisɛn tigɛ koko ɲuman a bɛ maakɔrɔba dɛgɛ nɔni parce que Mali ye an bolola dɛgɛ de ye maakɔrɔba dɛgɛ de don donc ni denmisɛnw ye hakilina ɲumanba nin sɔrɔ k'a yira k'a fɔ ko n'an ye jɔnjɔnba ta k'a ɲɛsin an ka Mahamudu ma k'a ɲɛsin a ma o bɛna kɛ fɛn ye min bɛ maa tɔw fana ni encourager u ka a ka sira ta bon sisan est-ce que aw ni imamu yɛrɛ aw ye ɲɔgɔn ye bon an bɛ yɔrɔ min na sisan ani imamu ma ɲɔgɔn ye komi n y'a f'i ɲɛna cogoya min na an ye kelen don ka comité stratégique min sigi sen kan o baara b'o kɔnɔ voilà donc an bɛ na baara dɔw b'an bolo n'olu kuncɛra an bɛ na fɛɛrɛ de kɛ an bɛ wuli an bɛ se imamu ma ka taa bonya d'a kɔrɔ ka sɔrɔ ka dugawu ɲini a fɛ pour que baara nin bɛ se ka nɔgɔya anw ma cogoya min na a ka se ka kɛ misali ye wagati natɔ ninnu kɔnɔna la maa o maa k'i ye maliden ye k'i sera ka faso kunkɔrɔta an ka se k'a bonya ɲɔgɔnna k'o tigila maa fɛ ni Ala sɔnna o de bɛ programme na pour n'i y'a fɛn k'a sɛnsɛn k'a filɛ donc ça veut dire que ni jɔnjɔn nin ŋaniya caman b'aw la ka a ɲɛsin ni jɔnjɔn ma donc aw bɛ fɛ a ka kɛ misali ye san o san a ka se ka ta ka a ɲɛsin maa ma a bɛ se ka kɛ diinɛ kunda a bɛ se ka kɛ politicien kunda a bɛ se ka kɛ maa o maa n'i ka sigida la ni jamana kɔnɔ i ye waliyaw ta waliya min bɛ se ka maaw kɛ kelen ye waliya min bɛ se ka jamana lata a n'a ɲɔgɔnna caman bɛɛ bɛ jɛ ni min ye ça veut dire que a bɛna jury dɔ le sigi minnu bɛna se ka o hakilinaw fɛngɛ ka maa sɔngaze o tɛ tiɲɛ don parce que n'i ye an ka programme tacogo yɛrɛ jateminɛ ko nin fɛnw bɛna bɔ a kɔnɔ min ka bon kosɛbɛ mais komi baara minnu bolodalen don étape ko de don n'an tilara min na n'an y'o page fermer an bɛ kura daminɛ a ka d'an ye maa o maa k'i ye maliden k'i bɛ faso in fɛ e de bɛ se ka misaliya ɲuman yira maaw la parce que apparemment n'i ye an fa ka kɛwale in lajɛ sisan malidenya fɔlɔ waso ko de kun don
mali den mana taa fan o fan wasoko de don, parce que n'a taara jɔnjɔn nɔfɛ a n'a bɛ na, o dusukolow bɛ yen, je pense que o b'an bɛɛ jeli la, a kun sunɔgɔra, mais a kɛra sababu ye sisan k'a lakunu, an tɛ fɛ o de ka datugu, a ka datugu an t'a fɛ o de ka kɛ, donc ni misali nin ala kɔni bɛna n'a ka dɛmɛ ye, a bɛna fɔlɔ an fa la, papa ta kɔfɛ, maa o maa k'i ye maliden ye, jogo ɲumanw a ka kɛ jogo sira ye o, a ka kɛ hakilina ɲuman sira ye o, a ka kɛ kɛwale ye minnu ta pour que ka jamana bɔ nɔgɔ la, ka se ka denmisɛnninw bila sira ɲumanw kan, a b'an kɔnɔ san o san an ka se ka maa kelen sinon maa fila ta ka jɔnjɔn d'o tigiw fana ma ka se k'u la encourager u ka baara la, o de y'an ka laɲini inchallah. Ala k'aw dɛmɛ, ala k'aw dɛmɛ ni hakilina na, donc c'est-à-dire aw bɛ fɛ ka personnalité caman impliqué ni ko na ka se ka kɛ koba ye. Oui, bon, apparemment ni y'an ka kow yɛrɛ envergure jateminɛ an bɛ ka taa taabolo minnu na a tɛ fɔ maa si kɔ, an ka Mali autorités et société civile, les partis politiques, organisations internationaux fɛn national fɛn b'an fɛ yan pardon, an bɛna sɛbɛnni kɛ k'a bɛɛ lajɛlen informer, formidable, baara min n'an b'a kan k'a kɛ an ka laɲini ye fɛn min ye, u ka apport ye fɛn o fɛn ye an ka se k'o sɔrɔ stratégique, ni ala sɔnna, o baaraw fɛnɛ bolo dalen n'an fɛ. Ni b'a yira k'a fɔ an kanubaw ni denmisɛn ninnu o bɔla ka min fɔ sisan ko fɛn bɛ dusukolo b'an na, fɛn b'an na Mali o b'an jeli la, o tun bɛ sunɔgɔ la. Mahamudu Diko n'a ka cɛdenw, Mahamudu Diko n'a ka cɛdenw o nana o lakunu, o kosɔn n y'a ye k'a fɔ ko aw ka prix, aw bɛ fɛ ka prix min décerner aw ko ma le prix l'imam Mahamudu Diko pour le patriotisme min ye faso kanu ye, pour l'amour min ye kanu an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ye, n'est-ce pas, pour la solidarité min ye ɲɔgɔn dɛmɛ bolo di ɲɔgɔn ma, et pour la tolérance ka yafa ɲɔgɔn ma, et la justice min ye ka sariyaw ani an ka hakɛw aw ka dɔn ɲɔgɔn ye, ani développement min ye ɲata ye, vraiment c'est-à-dire le prix l'imam Mahamudu Diko pour le patriotisme, l'amour, la solidarité et la justice et le développement. Très, très, très bien dit. Alors, donc, 600. Ni te fin d'année te. À la fin, on va au demain. À la bas au demain. À la benne, maoui, maminu ba au demain. Mais est-ce que, Amidou, à Misalka ou au boulot, en termes de moyens financiers, matériels pour pouvoir, à quoi c'est qu'une organisation de cérémonie bonne réussie, jamais au cas c'est la Kali. Bon, femi ye sɔrɔ ta fan ye, sɔrɔ b'an bolo i n'a fɔ a t'an bolo, parce que sɔrɔ fɔlɔ ye hakilina ɲuman ye, n'Ala y'o di ma i bɛ nafolo sɔrɔ, nafolo min ni an mago b'a la ka baara kɛ a t'an dufa kɔnɔ, mais a maaw bɛ yen, a caman bɛ jamana in kɔnɔ yan, wa an dalen don a la fɛnɛ u b'a kɛ fo ka s'a dan na, inshallah, o kɔni o siga yɛrɛ t'an na. En fait, nous avons comme émotion chez la chair des poules parce que on est là qu'à genouiller, minouiller, kobauke. Mais quand c'est qu'à wuliti, quand ni aklinanta, aklinambe ben kofo, aklinambe client kofo, aklinambe fasokan kofo, aklinambe sabali kofo, aklinambe hine kofo, aklinambe irakafo, genou, mi siniasigi, a selasa, wati sela, on fanan ka wulika, en chesri, quand ta ke baraye, quand ta ke client ye, quand ta ke boldi ɲɔgɔnma ye ka se ka faso jɔ o hukumu kɔnɔna o cadre kɔnɔna an bɛ faro ta ka jɛkulu o ka association e ka association ni sigina a bɛ san joli bɔ aw ye activité dɔw minɛ ka ban wa? An ka association ni sigira an bɛ se k'a fɔ san 2012 gɛlɛya min n'an y'a sɔrɔ ni fanga yɛlɛma min kɛra o kɛra sababu ye an ye ɲɔgɔn wele wagati dɔw bɛ ka se Mali la yan an denmisɛnw yɛrɛ an jɔyɔrɔ ye mun ye an kan ka mun de kɛ
mun de bɛ yen sini anw kan ka min labɛn. Tout à fait, tout à fait. O hakilina minnu fara farala ɲɔgɔn kan an ye sigi ka fɔ caman kɛ, ka hakilina falen falen caman kɛ, o de kɛra sababu ye ka association nin créer. Tout à fait. Mais faso ye yamaruya sɛbɛn di anw ma san kelen o kɔfɛ san 2013. Ok, la o b'a fɔ o ma ko récépissé. Min b'a jira k'a fɔ sisan aw bɛ se ka baara kɛ. O yamaruya sɛbɛn b'an bolo. An bɛ se k'a fɔ association sigili ni sisan cɛ an ye baara caman bolo da. I b'a fɔ fɛn o fɛn ye ɲan dɛmɛ ye ni an sigiɲɔgɔn ye tɔɔrɔ sɔrɔ ka se k'a n'a ka jɛ ka tɔɔrɔ nin dilan ɲan fɛ. Ni maa fila bɛ yen n'olu fɔra ɲɔgɔn kɔ an bɛ se ka bɛn k'olu ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na. Mais an ka baara nin caman bɛ yen an m'a médiatiser. Mais sɛbɛn furaw b'a bɛɛ lajɛlen na an ye baara o baara boloda minnu bɛ se ka kɛ trace ye k'a jira k'a fɔ nin don masina an ye nin baaraw kɛ. Je pense que an balimamuso minnu cɛw fatura a wagati Ala ka hinɛ o bɛɛ lajɛlen na. An ka finitigilakaw la an bɔra an ye bɔko caman kɛ olu ye ka dɛmɛ minnu ye ka bɔ ka Mali bɛɛ lajɛlen wele u tɔgɔ la. O kɛra an ye o baaraw boloda. O baaraw kɔfɛ an y'a ye fɛnɛ k'a fɔ an ka cɛkɔrɔba tun bɛ yen n'o ye an fa ye Usumani Sirifu Madani Hayidara. Ŋunuŋunukanw y'a jira k'a fɔ a n'a dɔgɔkɛ dɔ tun bɛ yen an t'a fɔ k'u bɛ kɛlɛ la nka hakili waasi dɔɔni olu tun bɛ se ka sɔrɔ yen. An ye kuma in mɛn n ko tiɲɛ don a ka kan k'an kɔkɔ danni na ni fɛn min don an ka se k'a tiɲɛtigiya ni tiɲɛ yɛrɛ don an ka se ka fɛɛrɛ kɛ a ka se ka ban. An y'o baaraw fana boloda alhamdulilayi rabil alamina. Ni yɔrɔ in na yan nɔ an bɛ tasi bila kɛ ka se an ka cɛkɔrɔba ma Sanbura ma qui était le coordinateur Ami Yarabi des chefs de quartier. Tout à fait. Ale ni an ka denmisɛnw ka diinɛ ɲɛmɔgɔ n'o ye Mahamadu Makiba ye u ye wulikajɔ caman k'an ye. Baara ni a taara laban Kunnawolo la a taara laban Sewa la. O kɛra sababu yɛrɛ ye fɛnɛ ye an bɛ baara min kan ka kɛ ka dɔ fara an ka cɛsiri kan. Parce que jamana kɔnɔ je pense que a kana kɛ maakɔrɔba ko dɔrɔn ye bilen. Maakɔrɔbaw y'an kalan mun na n'o y'a sɔrɔ an fɛnɛ y'o faamu an fɛnɛ k'a waleya. An k'a waleya. Voilà donc an ka association ka baara fanba bɛ ninnu de kɔnɔ donc souvent an b'a jateminɛ fɛnɛ an bɛ se ka hakilinaw dilan. Hakilina minnu bɛ se ka denmisɛnw bila sira ɲuman kan. O ka ca an fɛ kuma caman na an b'a kɛ n'an sera denmisɛn groupe minnu ma n'an y'an sigi n'an n'u masalala donc hakilina minnu b'an bolo an b'a f'u ɲɛna a ka ca la a bɛ maa caman bɔ sira kolon nin kan u ka se ka sira ɲuman kan. O de y'i ka kuma jaabi ye nin yɔrɔ in na. Vraiment sisan i bɔra ka a jira an na k'a fɔ ko aw ka jɛkulu nin sila depuis 2012 c'est-à-dire que bi ko tɛ aw fana ye waleya caman kɛ ka ɲɛsin vraiment jamanadenw ma aw ye dɛmɛw ɲini ka dɛmɛw kɛ. Aw fana sela ka an ka karamɔgɔ ye Usumani Sirifu Madani ale ni a douane dɔ tun bɛ furu tun b'o cɛ o douane an bɛ se k'o tɔgɔ dɔn wa? Je pense que maa caman b'a dɔn n'i y'a fɔ maliyɛnw ye ko tura kelen sisan fa. A tora tura o ye Jugusi ye. Ne fa don n'a y'o mɛn a bɛ ko. I bɛ woro sara Jugusi o ye radio baarakɛla ye o tɛ? Effectivement Maliba FM ɲama min ye Daba Tunkara jɛ k'a fɔ o douane. Donc aw sela ka fɔ ka bɛn kɛ ka olu sela ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ aw ye fɛnba kɛ Ala ko n'i ye avion san i y'i ko kɛ mais i ma koba kɛ. N'i ye étage jɔ i y'i ko kɛ mais i ma koba kɛ. I bɛ fɛn o fɛn kɛ dugukolo kan yan i b'o kɛ Ala ɲɛ b'a la mais n'i sera ka bunadamaden fila k'o si k'o don ɲɔgɔn na ka o don da kelen fɛ k'o bɔ da kelen fɛ i sara bɛ Ala bolo. I bɔra ka min fɔ an bɛ tasi bila kɛ ka ɲɛsin an ka cɛkɔrɔba ma min ye San Birama ye. Bien donc an ka bi baro a sera kulun sera tiɲɛ ma Amidu sisan ni jeune minnu tulo b'an na minnu bɛ fɛ ka fara aw kan i ko quartier ka maa fila ta responsabilité fila o bɛ kɛ point focaux ye olu bɛ se ka contact jumɛn i bɛ se ka contact jumɛn de ta o ka se k'aw wele telimaya la aw ka se ka fɛn ninnu bila sen na. Je n bɛ yɔrɔ min na sisan welekan teliman dɔ bɛ n bolo yanni n bɛ numéro di. Tout à fait. O de ye malidenya ye nisɔndiyako ye. Nisɔndiyako don. Malidenya ye bonya ni karama ye parce que an ka jamana ye depuis
lawale cɛfarin jamana de n'o kɛla depuis lawale y'anw ka jamana ye danbe jamana ye karama jamana o y'o ye tiɲɛ don wagati tɛmɛnenw la taasira dɔw bɛ yen ɲinɛ kun kɛra olu kɔ ɲinɛ kɛra olu kɔ nka a ka d'an ye ko o ko bɛ yen n'a bilala bi de don an ka fara ɲɔgɔn kan an k'o ko k'a lakunu k'a lawaleya an y'a sɔrɔ an faw fɛ cogoya min na sisan an fana denw b'a sɔrɔ an fɛ ten olu fana denw k'a sɔrɔ o fɛ ten la transmission de génération en génération parce que o de bɛna Mali ni sini ka sini kɛnɛya donc mɔgɔ minnu bɛ yen n'u bɛ fɛ ka contact ta n'an ye très rapidement n'a ye ne numéro wele voilà un numéro Malitel o ye union ka numéro yɛrɛ an bɛ sɔrɔ o la wagati bɛɛ qui est le 61 22 18 40 61 22 18 40 donc i bɛ sɔrɔ o la sanga ni waati n'an welela o la wagati o wagati an b'a ta ni Ala sɔnna an bɛ bɛɛ ka bila la Farota vraiment kuma ɲɛna a ɲɛna fo ka ɲa an bɛ dugawu le kɛ sisan masa min ye Ala ye Ala ka jamana ni basigi aw ye denmisɛnw ye hakilina min b'aw la masa ka to a ka masaya la ka a se di aw ma ka a dusukolo d'aw ma ka kɛnɛya di aw ma ka a si di aw ma an denmisɛnw aw ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka jamana ni kɛ jamanaba ye i y'a fɔ ɲɛma an ka danbew an ka tabiyaw an ka se k'o kulaya la reconstitution de nos valeurs sociétales pour un Mali de demain. Je pense que c'est un message très fort. Aw ni hakili bɛ ɲɔgɔn na minnu bɛɛ b'a ka kan lamɛn o kan ka se ka dɛmɛ lase aw ma aw fana bɔla ka bonya min ta k'a ɲɛsin ka bonya ni karama min ta k'a ɲɛsin an ka imamba ma mun ye Mahamu Diko l'imam Mahamu Diko le très respecté l'éclairé aw ko ko a bɛ jɔnjɔnba dɔ ta un prix min tɔgɔ bɛ da la le prix Mahamu Diko pour le patriotisme l'amour c'est ça la tolérance la solidarité la justice et le développement. Donc an b'a ɲini Mali kɔnɔ Mali kɔ kan maa o maa n'aw bɛ fɛ ka dɛmɛ kɛ ka a ɲɛsin pour ce prix sabu mun na Mahamu Diko ye an ka jamana ni a y'a sankɔrɔta a y'a ɲangan a ye jamana kanu don anw na donc ni activité ni projet ni bɛɛ ka se k'a ka dɛmɛ di a bɔra sisan k'a fɔ ko jeune o jeune parce que a y'a fɔ ko quartier olu mako bɛ jeune fila de la c'est à dire musomani kelen ani cɛmani kelen min bɛ kɛ ni organisation na ka se ka sensibilisation kɛ terrain kan ka information du terrain kan a ka se ka kɛ koba ye cérémonie ka kɛ un jour l'une des plus grandes cérémonies. Numéro de téléphone nɛgɛjuru sira le 61 22 18 40 et je rappelle le 61 22 18 40. Ceci étant en balimaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Mali kunnafoni TV kanubaw an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn aw ka timinandiya Farota an b'i fo k'i waleɲuman dɔn i sɔnna k'i ka ci camanw bila ka na an ka wele lamɛn i ka kuma laban. Foli y'aw de ta ye foli y'aw de ta ye maliden kɔni ni wagati in na i kɛra fan o fan an ka foli b'i ye baara min n'an bɛna boloda Maliko de don hakilina bɛ maa o maa la a kɛra dɛmɛ siya o siya ye an b'aw ka bila la n'an y'an wele wagati o wagati inshallah an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛ Ala deli jamana in Ala ka suma ya Rabbi Ala ka suma mashallah salam merci bien.